An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli o ɲaɲali kalo kadara kɔnɔna na kɛnɛyaso centre de santé Cherif la a kɛlen don ka don suganti dɔgɔkun kɔnɔna na kalo ye mumɛ bɛɛ lajɛlen na k'o kɛ banabatɔw lajɛli fu ye falaki o don o bɛ bɛn arabadonyaw de ma fo ka taa fɔ ni octobre kalo in a kuncɛra an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o baaraw a bɛ dun don n'a ka bɛn arabadon de ma Bangɔni Janginɛbugu la centre de santé Cherif la yɛrɛ la Alamidu Badini a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo Maretu Jalo bi u ka sɔrɔlen walawala an ye. Ni fufalaki dɔgɔtɔrɔ lajɛli nunu minnu bɛ sigi sen kan araba o araba centre de santé Cherif la olu bɛ don hinɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo hokumu de kɔnɔna la n'o ye octobre kalo ye. An bɛ mois min na n'o ye mois d'octobre ye mois de la solidarité de lutte contre l'exclusion n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ani ka dɛnkɛrɛfɛ bali donc o hokumu kɔnɔ ko mina ta bolofa belebeleba kan a parrain ta ka di an ka karamɔgɔ ma n'o ye Seyid Cheikh Cherif Ousmane Madani Aidara. Donc parrain ta ka do ma o parrain donc centre Cherif la o ngana ɲuman bɔra ale min na donc centre Cherif la ye u sigi ka lajɛ an bɛ se ka mun kɛ an fana dɔgɔtɔrɔ se ye min ye o de ye ka adamadenw lajɛ fufalaki ka fantanw lajɛ lafiya kɔnɔ pour que tɔɔrɔ min b'u kan tɔɔrɔ in ta ka bɔ u kun moyen hukumu yɛrɛ kɔnɔ et puis a parrainage de Cherif ma an bɛ se ka an se mun ye k'a dɛmɛ donc o de ye an ye journée de consultation gratuite organisée n'o ye nin mois kɔnɔ an ye don dɔ ta araba o araba an bɛ lajɛli kɛ fufalaki a bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ lajɛli ye fufalaki bɛɛ bɛ lajɛ fanta fara faama kan bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛ fufalaki ka lajɛli kɛ fu o kɔfɛ an ye nɔgɔli sira da banatɔw ye o dɔ ye jumɛn ye jolita minnu k'an fɛ yan couramment n'o ye an ye o sɔngɔ bi an ye bere da o sɔngɔ kun kosɛbɛ ni jolita min kɛ 200 an b'o kɛ 100 c'est pour que a bɛ nɔgɔya kosɛbɛ fantanw ma et puis éco min k'an fɛ yan an b'ale kɛ demi tarif la ni ale bɛ kɛ sɔngɔ min na a tilancɛ banatɔ b'o de sara bi don bonya kama ni kalo in kuturu bɛɛ kɔnɔ bon o fana kɔfɛ lajɛliw la conseil médical dɔrɔn tɛ lajɛli wɛrɛw bɛ yen i b'a fɔ ɲɛ lajɛliw golo lajɛliw ale ni ɲi dakɔnɔna yɛrɛ furakɛli o bɛɛ bɛ k'an fɛ dɔgɔtɔrɔso in na o bɛɛ ye fufalaki ani muso lasirilen ka lajɛli n'an b'a fɔ o ma consultation prénatale o bɛɛ ye fufalaki bi don in na an fɛ yan donc c'est pour que bɛɛ dabɔra ka nɔgɔya kɛ an ka population ye. Mɔgɔ fɔlɔ minnu kɛra ni lajɛli ninnu tɔnɔ bɔbaga ye u y'a yira k'a fɔ k'a jar'u ye kosɛbɛ wa u ye foli ni tanuni belebele kɛ. Parce que sura misiri la fayirida fɛ a kibaruya fɔlɔ yen nɔ k'a fɔla ko an kana furakɛli la yan o y'a ɲuru de se yan k'an bɛna yɛrɛ lajɛ bonya min bɛ an karamɔgɔ Aidara kan o n'u ye dɛmɛ fɛn min ta ka d'a ma o sababu la an kɔni foyi t'anw fɛ Janginɛbugu kɔnɔ yan foli kɔ ka se karamɔgɔ ma an kɔni nana yɛrɛ lajɛ dɔgɔtɔrɔso la nin kalo in bɛɛ ko lajɛli de bɛ yan fu alisilamɛ bɛɛ ka na ka nin yɛrɛ lajɛ an karamɔgɔ Aidara sababu la an kɔni an bɛ an dugawu kɛ an karamɔgɔ Aidara ye ala k'a mɛn an ɲɛfɛ minnu fana bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ n'olu bɛ ka baara in kɛ yarabi an ma ala ta'ala k'u bolo mun ka baara la an fana minnu ye banabaatɔ ye n'an bɛ ka na y'an ɲini ala fɛ yarabi an ma ala k'an bɛɛ lajɛlen ka bana nɔgɔya ala kɛra bonya kama a ɲini bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen kana nin kalo min bɛ bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛ lajɛ fu de la an karamɔgɔ Aidara ka dɔgɔtɔrɔso la. nin komi nin y'anw bolo kunnandiya dɔ de parce que ne bɛ bɔ Jafara bi an nana ci la karamɔgɔ Aidara yɛrɛ fɛ kunun de an sera ye bon bi araba an nana kɛ ni nin ye i b'a fɔ k'a kɛrɛnkɛrɛnna anw yɛrɛ de kama donc o ye foliba ye fɔlɔ an b'o ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen bon fɔrida in an selen Cherif la misiri la bon o y'a kunnafoni d'an ma ye k'a fɔ bi araba bon ko consultation bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso la fu la quoi bon ni nana dɔgɔtɔrɔso la i bɛ deli ka billet min ta ka consultation kɛ o bɛnna parce que karamɔgɔ Aidara yɛrɛ kɛra mois de la solidarité parrain ye donc o kɔsɔn o y'u bolo da donc n'i taara ticket ta yɔrɔ la fɛn o fɛn prix ye min ye 50% de remise o kɛra donc n'i ka fura bɛ 1000 ma c'est i bɛ 500 sara donc o ye nɔgɔyaba ye banabaatɔw kan donc o hukumu de y'an fana se yan sɔgɔmada n'an sera docteur fɛ yan wa ne ka consultation kɛra ne ka jolita papier filɛ ani ka écho papier sisan bɔra yen sisan n bɛna di docteur ma ni fura min ka kan a bɛ n'o prescrire n kunna
o ye ne nakun ye yan sisan. Ni fufalaki dɔgɔtɔrɔ lajɛli ninnu tɛmɛnen kɔfɛ fo ka taa fɔ octobre kalo banna mercredi o mercredi centre de santé Cherifla ale bɛ a ka baara bɛɛ sɔngɔ jigin 100 o 100 ni 50 ye i n'a fɔ échographie ani muso kɔnɔmaw ka lajɛliw. Tiɲɛ yɛrɛ la dɔgɔtɔrɔso in dabɔra ka fantanw dɛmɛ an bɛ an sabu ɲuman n'o ye Cheikh Cherif Usumani Manazara an b'ale fo ka waleɲuman dɔn nin sababu bɔra ale de la o kelen fana ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ kunnafoni don chaque mercredi u ka dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ lajɛli bɛ kɛ fu jolitaw ni arajokow fana olu bɛ kɛ sɔngɔda ɲuman la pour que banabaatɔw bɛ se ka lafiya ala y'a kɛ se tɛ minnu ye olu bɛ se ka furakɛ fana lafiya kɔnɔ cogo min a dabɔra o de kama. Centre de santé Cherifla ɲɛmaaw u ye welewelekan bila bɛɛ lajɛlen ma k'u ka bɔ mercredi o mercredi fo ka taa fɔ octobre kalo banna ka n'u yɛrɛ lajɛ fufalaki an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kalo in denfaya talen no ka di an ka karamɔgɔ ma Aseid Cherif Usumani Madani Aidara. Jagokɛlaw ani kɛnyɛrɛye minnu ni Mali jamana bɛ sanni feere kɛ ni ɲɔgɔn ye olu ka jɛkulu Association des opérateurs économiques et fournisseurs du Mali jɛkulu in bisimilala an ka ministre ɲɛma Abdoulaye Idrissa Maïga fɛ ministre ɲɛma dagayɔrɔ la ka bɛn arabadon ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ sigi a tun bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye u ka juru saraliko ye min bɛ t'i jɔ sefa wari la fo miliyari 12 la Amadou Kamara n'a ka jatala Ibrahim Koulibaly olu ka sɔrɔlen de don. A ye tali kɛ an ka juru min jamana na ko k'a sara fili ye wari sara Igor ye wari sara Bubu nani Bubu ye dɔ sara Bubu ko k'a t'a tɔ sara ko parce que dossier dilancogo man diya k'a commission dɔ sigi ko commission ko dossier dilancogo dɔw bɛ yen ko dossier erreur b'a dilancogo la donc ko dossier dɔ bɛ k'a tɛ se k'u sara k'a tɛ EPA sara k'a tɛ projet sara ko parce que EPA ni projet ninnu k'olu tɛ jamana ka compte kɔnɔ or que c'est des projets olu EPA n'o projet ninnu jamana malien au projet bénéficier c'est pas notre pays qui a bénéficié c'est l'état malien qui a bénéficié de ces projets là ministre ko k'a t'a sara ko parce que projet o don ko donc k'a bɛ direction de sara an na kun ye premier ministre o de la ko k'a sara projet o sara hakili la farafɔlen min ye premier ministre ko na k'u b'a lajɛ hakili ma ani ministre tɔw anw ni ministre tɔw an ka jɛ ka baara kɛ yanni kalo kura tile 27 cɛ a ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la y'an ma fɔla an ka solution dɔ ɲini ka dégager parce que an bɛ ka bɛn kɔnɔna na bon marché mun bolodalen b'a fɛ an ye marché an y'a jɔ fɔlɔ premier ministre ka kumakan kɔnɔna na an tɛna marché parce que an bɛɛ bɛ lafiya de ɲini jamana kɔnɔ jamana position min kan bɛɛ bɛ lafiya de ɲini jamana kɔnɔ donc an b'a ɲini premier ministre fɛ a k'i impliquer nin ko in na pour que Bubu vienne dans les mers a ka sigi hakili ma ka se k'an ka dette sara miliyari 36 donc an kun nana an ye premier ministre écrit par rapport an ka marché la ala kɛ a yɛrɛ y'an wele an nana donc an nalen an n'a sigira ka kuma an ye satisfaction sɔrɔ a y'a yirana o bɛna commission dɔ dilan an n'u bɛ sigi ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o commission ni an kun y'o de ɲini Bubu fɛ Bubu kun ye layiuru ta ni ministre des finances a ma bɔ a sira fɛ u ye baara bɛɛ kɛ ka RG k'an ka fɛnw na ka sɔrɔ u ma an ɲininka yɛrɛ bon comme ale y'o fɔ an ye bi o diyara an tulo ye ni ala sɔnna a ma n'an sigira ka baara kɛ faamuyali caman bɛ yen olu m'o faamu a la an bɛna ɲɛf'u ye u bɛna faamuyali sɔrɔ ni ala sɔnna a ma an ka juru min bɛ état la dette intérieure n'a yirala ko ka wari bɛɛ sara an ka laɲini o de ye i projet o EPA o i ministère a bɛɛ ka sara ka bɛɛ bila i ka droit kɔnɔ welekan laban min bɛ yen komi an kun y'a laɲini an bɛna marché kalo tile 12 donc an bɛn'o gulon fɔlɔ premier ministre yɛrɛ bonya kosɔn an bɛn'o jɔ fɔlɔ k'an sigi ka ko tɔw lajɛ. Fanga ɲini jɛkulu Rassemblement pour le développement du Mali RPDM jeunesse ka bureau national u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn alamisa don ma walasa ka ɲɛfɔli kɛ u ka fanga ɲini jɛkulu hakilina ani a ka kuntilennaw la sigi in kɛra fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ dagayɔrɔba la sigida filanan kɔnɔ Usumani Sogore a n'a ka jatala Baba Keita olu de ka sɔrɔlen don Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la an k'o ɲamada. Ni kunnafoni di kɛnɛ mun sinsinna fanga ɲini jɛkulu RPDM denmisɛnnilakaw fɛ n'o ye Rassemblement pour le développement du Mali ye a dabɔra kama ka se ka maaw ladɔnniya jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan u ka ɲɛma n'o ye Dr Cheikh Modibo Jara ye yeta jumɛnw bɛ a bolo ka ɲɛsin an ka jamana politikiko binaku ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga ɲini jɛkulu tɔgɔ la. An bɛ fɛ ka RPDM ka jeunesse an ye presse wele ka na bi pour que k'a yira diɲɛna lamini na ni Mali kɔnɔ denmisɛnnin tɔw la k'a fɔ an bɛ ka exister et puis ambition dɔw de fɛnɛ banna vision dɔw de fɛnɛ banna pour que k'o di presse ma presse bɛ se k'o balancer cogoya min na mɔgɔw k'a dɔn k'an bɛ yen. Nin kɛnɛ mun kun dakun ye
le RPDM une autre vision politique au Mali a sen fɛ kɔrɔfɔ tabaw ma ɲina k'an ka jamana denmisɛnnilakaw k'u wele kana hakili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata nafa la o denmisɛn minnu bɛ siɲɛ caman n'u bɛ to ka lafili politiki kɛbaaw fɛ. sɔgɔma in na anw y'a laɲini ka kuma mɔgɔw fɛ hakilina bakuruba kelen na n'o ye an ka thème de conférence ye an ko RPDM politiki ye cogo kura Mali la. alors kuma sen min tun bɛ ne bolo o tun bɛ kuma sen fila kan a fɔlɔ kun ye ka denmisɛnninw hakili fɛn ka kuma denmisɛnninw fɛ walasa u ka u hakili sigi élection na u kana taga voter mɔgɔw ye ten u kana mɔgɔw labɔ mɔgɔw ye ten n'aw bɛ baara kɛ mɔgɔ ye a ka baara kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se ka jamana la wasa mɔgɔ min bɛ se ka jamana lataga ɲɛ mɔgɔ min bɛ denmisɛnninw ka haminankow ta ba la thématique filanan tun bɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ de kan bari denmisɛnninw dɔrɔn tɛ se ka mɔgɔ kɛ président ye Mali kɔnɔ denmisɛnninw dɔrɔn tɛ yen mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen électeurs wɛrɛw bɛ yen o hukumu de kɔnɔna na an y'a laɲini ka kuma mɔgɔw fɛ élection yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ani électeurs bɛɛ kan n'an ko ko ka population malienne maliden bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn si sera voter k'a f'u ɲɛna voter ye fɛnba ye n'i ma bɔ ka taa voter i ye i ka jamana janfa n'i bɛ bɔ ka taa voter fana i gɛlɛya i ka n'i yɛrɛ janfa bari n'i votera mɔgɔ ye mɔgɔ min t'i ka jamana fɛ i yɛrɛ janfa an b'a ɲini bɛɛ fɛ n'i bɛ bɔ ka taa voter i ka gɛlɛya i ka voter mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ jamana fɛ mɔgɔ min bɛ hami ni maliyɛnw ni Mali ni malidenw ka ko la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ fangani jɛkulu n'o ye Rassemblement pour le développement du Mali RP2M ye a ka rentrée politique bɛna boloda ka bɛn ni octobre kalo tile 21 nata ye sigida 6nan na parti ɲɛmaaw k'u bɛ wele lase tɔnden ani kanubaa ma bɛɛ lajɛlen ka ye a kɛnɛ kɔnɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ bi walawalali kan ye. Togo jamana kɔnɔ denmisɛnnin bayirikade bɔra araba don ka Togo faba Lomé minɛ ka fa taamadenw nisɔngoya taama de don ka ɲɛsin yɛlɛma dɔ ma u bɛ ka min wajibiya jamana ɲɛmaaw ka jamana sariya sunba segin ka kɛ san 1992 jamana sariya sunba ma o ye u ka laɲini ye marabolow fɛnɛ na nisɔngoya taamaw fɛnɛ sigira sen ka ye ni ka sɔrɔ ka taa taama in kunjɛ Togo faba Lomé ko ajidaw la yɔrɔ min na fangasinamatɔ ɲɛmaaw sɔrɔla ka dantigɛli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma kunnafoniw y'a yira k'a fɔ araba don Togo faba la Lomé kunnafoni sɔrɔ sira kura ko ta fa kun bɔra la pewu internet kun tɛ sɔrɔ maa si fɛ kabini uti kalo ka taa se septembre kalo ma fangasinamatɔw bɛ wuli ka jɔ la min bɛ se ka to jamana ɲɛmaya so bɛ se ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sariya sunba min kun bɛ jamana kunna san 1992 o ka segin ka na jamana kunna o y'u ka laɲini fanba ye maa min bɛ jamana ɲɛmaya la bi fɔra Ɲasingbe a ka manda sabanan a b'o de la nin ye a sigira a yɛrɛ wolofa nɔ na ni o ye général Ɲasingbe Eya Dema ye o min fatura san 2005 n'a ye jamana mara san 30 ani san 8 a tɛ ani ma cɛ arabado marabolow minnu bɛ i n'a fɔ Bafilo Sokode denmisɛnninw bɔra yen yɔrɔw bɛɛ lajɛlen la wulatile yanfanw fɛ ka siraw minɛ farafinna tile bɛ yanfa jamanaw ka tɔgɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO o ye dantigɛli dɔ kɛ farafinna tɔnba union africaine o fɛnɛ ye dantigɛli kɛ diɲɛsirikɛ naani tɔnba nations unies bolofara min ɲɛsin bɛ farafinna tile bɛ yanfa jamanaw ni a cɛcɛ kana koɲɛw mɔ olu fɛnɛ ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u ye sariya sen min dajira wasadenw na wasabulon kɔnɔ ni o kan ka don ba la ko paaranya don min kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ wa a kan ka fu ko kumana u bɛ a ɲini fangasinamatɔw fɛ u ka kɛ basigi karamɔgɔ ye min bɛ se ka to u ni jamana ɲɛmaaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu. Nigerikaw fɛ arabado octobre kalo tile 4 dugu min bɛ wele ko Tongo ni a bɛ Tilaberi mara la Niger gagna ka yanfa fɛ Niger lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ wele ko bataillon de sécurité et de renseignement BSR ani Amérique kɛlɛcɛw minnu ni olu fɛnɛ bɛ yen Bamanjiw bira olu kan u kɛlen k'a fɔ ko u bɛ wuli Bamanji ninnu nɔfɛ ni k'u nɔbɔ u taara bi Bamanjiw ka ja dɔ fɛnɛ dalen la maa fata cayara kosɛbɛ Amérique kɛlɛcɛw ni Niger kɛlɛcɛw la surasi caman bɛ yen Amérique kɛlɛcɛw ni Niger kɛlɛcɛw la olu fara dɔw yɛrɛ tunu bɛ bi a n'a kɛ ni kɛlɛ gwɛlɛya kojugu a dɔw yɛrɛ ɲini dɔ ye cɛncɛn minɛ kungokolo fandan n'a banda kan olu ma ye fɔlɔ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Niger kɛlɛcɛ ninnu ani Amérique kɛlɛcɛw mobili min fɛnɛ kun bɛ u bolo ni u kun bɛ ka Bamanjiw nɔbɔ ni o ye o mobiliw caman fɛnɛ bɔnna k'u tiɲɛ k'u jeni ko in ye maa caman kɔnɔ kuwa barisabu ka d'a kan ma bɛ se k'a fɔ nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye nin n'a ɲɔgɔnna tɔɔrɔ ka Amérique kɛlɛcɛw ani Niger kɛlɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu sɔrɔ ni o ye force spéciale ye nka maa min ka kɛwale don a tigilama bɛ se dɔn bawo Abu Walid El Sahraoui o ye
bamanjima ye min ka wulikajɔ cayalen do kosɛbɛ Mali ni Niger dancɛ yɔrɔ in na. Maa min na ni kɔrɔfɔ in mɛnna surasi ɲɛmaw fɛ o yɔrɔ bɛɛ wulikajɔw daminɛna ka ɲininiw daminɛ. Faransi kɛlɛcɛw donna dɔ la ni u ka pankuru ɲɛ min bɛ wele ko Mirage. Nin ja min dalen filɛ nin ye bamanjiw fɛ Ameriki ni Niger kɛlɛbolo ɲɛ ni a kɛra sababu ye ka maa fata caya u la. A na kɛ sababu ye ka Amerikikaw segi u ka dalakan kan. Barisabu ka da kan Ameriki fura dama kɛmɛ k'i murukuru dakuya k'a fɔ farafina cɛcɛkana jamana 5 minnu bara mɛn ɲɔgɔn kan Mauritanie, Mali, Niger, Burkina ani Tchad ka kɛlɛbolo bɔ ko G5 Sahel a musaka ko kuma olu t'a fɛ k'a kuma kɛ u ni maa cɛ. U fɛ ko tɛ nafolo bɔli ye ka don kɛlɛbolo in da fɛ. U ka maaw fɔ a ko min ye nin ye cɛcɛ kan. A na kɛ sababu ye u ka yɛlɛma don u hakilinaw la ka ɲɛsin G5 Sahel kɛlɛbolo ko ma. Dɔgɔkun saba kɔnɔ nisɔngoya taama ko saba de sigira sen kan Laginɛ faaba Konakiri kɔnɔ fangacinamatɔ ɲɛmaw fɛ arabadon octobre kalo tile 4 fangacinamatɔw kanubɔw bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ. U ye nisɔngoya taama in sigi sen kan kadara min kɔnɔ o ye kuma bɛɛ n'olu ko k'u bɛ nisɔngoya taama sigi sen kan ka ɲɛsin jamana ɲɛmayaso ma k'u ka dusukun gamigami jira o tɛ taa laban maa fa kɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna marifa de bɛ ci fangacinamatɔw kanubaw la. O kumana lakana tigilamaw ni maramafɛn ka ye ɲɔgɔn na olu ka nisɔngoya taama don o ka dabila jamana ɲɛmaw fɛ u b'o wajibiya jamana ɲɛmɔgɔw ka taaba kun y'o ye. A bɛ jɔkun bila ɲɔgɔn na bɔ nisɔngoya taama kɛbaaw la maa fila bɔnɛna a nin na u joginen kɔfɛ lakana tigilamaw ka kisɛ fɛ. Arabadon nisɔngoya taama min sigira sen kan fangacinamatɔw fɛ jamana ɲɛmɔgɔw kun ye a lajɛ ko u bɛ a bali a ka kɛ u labanna ka yamaruya di ko in ka kɛ. U sɔrɔla k'a labɛn ɲɔgɔn fɛ sa. Sira fila bɛn yɔrɔ min bɛ pankurun jigikɛnɛ ta sira kan ni o ye rond-point ye. Polisilakaw ka mobiliw tan kun bɛ u bana min ye. Nisɔngoya taama kɛbaaw yɛrɛ ni o ye fangacinamatɔw ye olu fɛnɛ kɛ kun bɛ ka lakana jɛkulu dɔ fɛnɛ sigi sen kan u yɛrɛ ka fɛɛrɛw la. Fanga ɲini jɛkulu minnu kɛra nisɔngoya taama sigibaw ye sen kan olu kɛ kun bɛ ka nisɔngoya taama kɛba ninnu ka taa sira jira u la min bɛ se ka to baara in bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔ. Kabini san 2010 ni fangacinamatɔw ye wulikajɔw ni nisɔngoya taamaw daminɛ denmisɛnnin 83 de bɔnɛna a nin na. Nka fangacinamatɔw y'a jira k'a fɔ u kɛ kun bɛ ka wele min da ka ɲɛsin u kanubaw ma ko araba nisɔngoya taama tɛmɛnen kɔfɛ o dugujɛ alamisa octobre kalo tile 5 muɲugu maɲaka kana kɛ Laginɛ Konakiri fanji fɛ journée ville morte k'u y'o kelennin fɛnɛ bɔ a mɔ. Congo Brazzaville jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso tarata do octobre kalo tile 3 kɔnɔ min kɛmɛ mangama yɔrɔ ye Congo jamana kɔnɔ ni u kama ko région du Poul hakili jiginna kalataw kɛlen kɔfɛ muguciw minnu kɛra Brazzaville faaba la ni jamana ɲɛmɔgɔ ka sɛgɛsɛgɛli labanna ka jira u la k'a fɔ maa dɔ de ka kɛwale do maa min muruti bɛ fanga mɔ Pasteur Ntumi o sɔrɔ yɔrɔ ye kɔnɔ in de ye ni o ye Poul mara ye. Denis Sassou Nguesso tarata do octobre kalo tile 3 a ye Poul mara cidenw bisimila jamana ɲɛmaya daga yɔrɔ la u n'an kun bɛ kuma ɲɔgɔnya la a fɛ lɛni a bɛ se ka lajɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ se ka to Poul bɛ se ka basigi cogo min. U ye laɲiniw minnu kɛ ni jamana ɲɛma jɛnna ni olu ye adamadenya dɛmɛ siraw olu ka bɔ jamana ɲɛmayaso ani Poul mara cɛ min bɛ se ka to maa minnu bɛ Poul mara kɔnɔ ni olu degunnen don ka sabu kɛ mankan in ye olu bɛ se ka lafiya. Congo Brazzaville jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso a ye a jira cidenw na k'a fɔ ale kɔni m'o baasi tɛ ale b'a fɛ yɛrɛ o adamadenya dɛmɛ sira min bɛna bɔ Poul mara ni jamana ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ o ka kɛ sababu ye denmisɛnnin minnu kɛ mɛ k'u ɲɛ datugu ka maramafɛn ta k'o bana min u ni fanga cɛ k'a sabu kɛ k'u bɛ Pasteur Ntumi de hakilina kɔ u ka maramafɛn ninnu bila u ka bɔ ka na n'u yɛrɛ ye maramafɛn min bɛ u bolo a bɛ layidu ta u ye k'a fɔ jamana ɲɛmayaso bɛ o maramafɛn fɛnɛ san u bolo ka wari d'u ma. Poul mara cidenw y'a jira k'a fɔ Poul mara kɔnɔ maa 138 ɲɔgɔn na de bɛ yen minnu bɛ degun kɔnɔ. Jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso a ko a bɛ fɛn min fɔ Poul mara cidenw ye u k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnnin minnu bɛna maramafɛn di ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛna maramafɛn in san ka wari d'u ma u k'u hakilina tigɛ k'a fɔ n'u nana n'u yɛrɛ ye ka n'u yɛrɛ di u minɛntɔ tɛ k'u datugu jango k'a fɔ ko falen do kɛ bɛ kɛ ka ɲɛsin u ma ni o ye peine de mort ye ko barisabu ka d'a kan Congo Brazzaville jamana sariya sunba kɛ bɛ ka peine de mort falen do kɛ k'o kɔn ka bɔ kɛtaw la ko kumana ko a bɛ hakilinatigɛ di u ma u k'u hakilinatigɛ a kan k'a fɔ jamana ɲɛma de bɛ ka nin dalakan in de di u ma wa dalakan in tɛna sɔsɔ a fɛ. Iraki lakana tigilamaw ye a jira alamisa do octobre kalo tile 5 k'a fɔ dugu min bɛ wele ko Hawija ni a kun bɛ Bamaji jɛkulu État islamique bolo ko an darakiriw la. Iraki surasiya a n'a polisiya n'olu bɛ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min wele ko Ashdal Shahabi jɛkulu min ɲɛsinnen don Hawija bɔli ma bolo la u y'a jira k'a fɔ Hawija camancɛ u y'o minɛ État islamique Bamaji jɛkulu la ni ka laban ka bɔdaw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen minɛ u la kɔrɔfɔ in sɔrɔla ka bɔ
Iraki surasiya ɲɛmaaba dɔ de yɔrɔni o ye général amiral yarala ye ale min bɛ kɛlɛbolo ɲɛmaaya la an ma bila duniya k'a fɔ kɛlɛbolo in sigira sen kan kabini septembre kalo tile 21 ka se ka hawija bɔ état islamique Bamaji jakulu bolo nka hali bi Iraki kɛlɛcɛw u kɛmɛ k'u kwada yɔrɔ wɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Iraki ni Siri danjɛ cɛncɛn kana état islamique Bamaji jakulu bɛ yen hawija yɛrɛ ni Bagdad Iraki faaba kilomètre 230 don maa minnu bɛ a kɔnɔ a ma bi ti jɔ maa ba 70 na an ma ladɔnniya k'a fɔ kabini san 2014 état islamique Bamaji jakulu ka yɔrɔ caman bɛ ka ndaraki a la Iraki kɛlɛcɛw fɛ u ka yɔrɔ minɛnenw bɛ ka sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya. Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump a taara I ɲɛ da Las Vegas kaw ka tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ degun min y'u sɔrɔ ni dɔ ka kɛwale ye maa min ɲɛmugu ti maaw la ka maaw to ɲɛjɛ la kɔnsɛri ni ka maa 50 bɔnɛ u ni na ani Las Vegas kaw bɛ se ka taa jɛ ka ko in dusukun gamigami kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maa min kɛra ko in kɛbaa ye ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin maaw ma ɲɛjɛkɛyɔrɔ la ka maaw bɔnɛ a ni na maa 50 maa kelen min kɔnɔnen kun don ni sɛgɛsɛgɛli kun kan ka ɲɛsin o ma walasa ko in yɛrɛ kɛ kun ka dɔn o y'a ɲamamuso ye min si bɛ san 60 ani san 2 la ɲamamuso in donnen Ameriki kɔnɔ ani lakana tigilamaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Amerikikaw ka lakana jɛkulu FBI arabado a y'a jira u la k'a fɔ nin y'ale bɔtɔ ye Philippines jamana kɔnɔ ka sabu kɛ ale y'a mɛn k'a fɔ Ameriki jamana faamaw mago jɔn bɛɛ la k'a ɲamakɛ kɛ na kɛ ka kɛwale min ye hadamadenya buruja walew ye ka maaw fa ni marifa ye a ko ale bɛ se ka fɛn min fɔ lakana tigilamaw ye ale fura dama ani maa in ni ɲɔgɔn cɛ la a m'a dɔn a ɲɛ ka donji da kelen k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna hakilina bɛɛ la ka ɲɛsin maaw ma a m'a dɔn a kɛwale la a m'a ye a ɲɛ kan ɲamamuso in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Marilu Danle a ka lapasaba ni o ye avocat ye o fɛnɛ y'a yira kunnafonidilaw la k'a fɔ musolaka ni o ye faali in kɛba ɲamamuso ye ko ani lakana tigilamaw bɛ ka kuma ɲɔgɔn ye kosɛbɛ a tɛ k'i to kɔrɔfɔ la a dɔnko ye fɛn o fɛn ye k'a bɛ k'o bɛɛ lajɛlen fɔ jɛlenya kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dimanche don Stephen Paddock n'a si bɛ san 60 ani san 4 na maa min na ni Ameriki duguba in na Las Vegas fɔlikɛlaw bɛ ɲɛjɛ la maaw kɛmɛ ka bɔ fa bɛɛ lajɛlen la n bɛɛ d'a kan a sina ka mugu dayɛlɛ farrrr ni ka ɲɛsin maaw ma ka maa 50 ani maa 8 bɔnɛ a ni na ni ka maa 400 ani 80 ani 9 jogi lakana tigilamaw kɔni ye musolaka in ɲini ka cogoya bɛɛ lajɛlen la u ma se ka dalu foyi sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ a n'a ɲamakɛ tun bɛ ɲɔgɔn kalama faali in na nka u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli boli faa min kan u yɛrɛw ka jateminɛ bɔra a kan k'a fɔ kɔsada in na yanni maa in k'a yɛrɛ fa a kɛlen kɔfɛ ka maa 50 ani maa 8 fa Stephen Paddock a kun ye dolari wari dalasi 100 ci ka taa Philippines yanfan fɛ o dalasi 100 dolari wari in cikun kun ye mun ye e dun bɔra Philippines yanfan de fɛ ka Ameriki jamana lasɔrɔ musolaka in ye a jira k'a fɔ ale ɲamakɛ y'o ci a ma kun min na ko dabɔlen kun don a ka billet d'avion ko de kama min bɛ se ka to a bɛ se ka t'i ɲɛ da a somɔgɔw ka Philippines o tɛmɛnen kɔfɛ ko so dɔ fɛnɛ kun bɛ yen min kun kan ka sa k'a kun ye wari in ci o de kadara kɔnɔ. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ ka bɛn ni kuma in ye k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.